O ka te kene kono ko ma kele damba kele seba kele fama kele sara kele jo kele son kele. Kon kanye jole kon kanye saba ko ka kelen di sama ko san ka mine doma ka kelen di duguma ko dugu ka mine doma ka kelen di ambe masono mi jansan tauma olu ka mine doma ko ko ke golomi ka do auna. Ka yili seba ya di auma anga wulika dena anga selela. Ko ka ke moyon de ye ko ka ke yelen ye ko ka jigi de fara ka bo ana nyini son mi ɲɔgɔn cɛ. An bɛnba minnu ma se ka tiɲɛ minnu ma fɔ ka tiɲɛ. An bɛnba minnu ko olu minnu ye sunkun tiri ka danba ko k'o bɔ sunkun kɔnɔ ka maaya ɲɛɲini k'o ban k'o sinfɔnya ka taa k'o to anw bolo. Ko an ka bila an kun na ko an bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛ ko n'o dɔnna ko an ka maaya gasi sigi ko ka maaya bonya. K'an yɛrɛ dɔn maa ye ka maa wɛrɛ dɔn maa ye ko an ka hakili sina ko an ka o bonya ko yɛrɛ ye maaya sigi kan ye. O bɛnbaw de ko don. Kamicɛ in kɛlɛ ye mun fɔ a ko an k'an bɛnbaw ɲini k'u dɔn. Sabula olu de ko an ka ɲini ka an yɛrɛ dɔn. Ko n'an yɛrɛ dɔn k'a ka ca la diɲɛ in kɔnɔ diɲɛ sosigi in kɔnɔ ko an bɛ bɔ ko caman na. Ko sabula ko n'an ye a ɲini k'an yɛrɛ dɔn an b'an ka dɔfɔ dɔn an b'an ka somɔgɔya dɔn an b'an ka lɔnniyaw k'an b'an tigɛ ko la k'an ka yelifundo dɔn k'an tafa dɔn k'an nafa dɔn k'an don ko dɔn k'an bɔ ko dɔn. Ko n'o kɛra ko diɲɛlatigɛ in na ko an bɛ kɛ an yɛrɛ ye ko an tɛna an b'an yɛrɛ la ko ka taa tugu maa wɛrɛ kɔ o ka diɲɛ ye cogo la. Ko n'o kɛra ko an de bɛ sɔn an yɛrɛ ye ko an bɛ bɔ damajigin kɔnɔ ko n'an o nana ko an b'o filɛ n'an yɛrɛ ka filɛ n'an ye. Ko an bɛ da an yɛrɛ la an ka ko kɛtaw ye ko an bɛ sɔn an yɛrɛ ye. An sɔnnen ko an yɛrɛ ye n'an ni maaw bilala ko la ko an ti maa wɛrɛ fana filɛ ni an ɲɛ dugumana ye k'a kɛ b'a fɔ k'olu tɛ se ko la k'olu tɛ ko dɔn. An b'a ye anw ka o bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo o de laban nana kɛ kɔlɔlɔ ye anw bolo an bɛ don min na ko bi. Sabula an y'an yɛrɛ dɔn maa ye ka maa wɛrɛw dɔn maa ye k'a dɔn ko yecogo dɔ bɛ anw bolo ko yecogo wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo min n'an ta tɛ kelen ye ko an hakili sina an ka yecogo sina ko an ka dɔn ko fana ye yecogo dɔ ye an ka miiri sina ko an ka dɔn ko fana ye miiriya dɔ ye. An ka maakɔrɔw ye o sira de jɔ anw kɔrɔ laban kɛra kɔlɔlɔ ye anw ma sabula anw bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waati in na bi donya in na an nana ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka ko bɛɛ taara ka an to ka anw bila wale yirifundo de kɔnɔ ka bila kodunanw kɔnɔ. Donc o ko bɛna kɛ cogo di sisan ne bɔra ka ne dontɔ kuma na n donna ni dafa ɲɛ 7 ye. Donc n ye n sinsin danbama ka kelenya kan ko maa ye kelen ye ko danba ye kelen ye ko seba ye kelen ye ko faama ye kelen ye ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye. Nka o kuma ninnu yala ne ye nin fɔ ten wa wali kelen n yɛrɛ tigiya dɔ de kɛra ne bolo min ye ne bila nin kuma ninnu fɔli la yala ɲɛfɔli dɔ bɛ ne bolo mun de ye ne bila nin kuma ninnu fɔli la an bɛna dɔɔnin fɔ o de la k'a ye ko kuma ninnu ma fɔ ten kuma ninnu ma ta yɔrɔ lankolon na u ta yɔrɔw dɔnlen de don kuma minnu filɛ nin ye tigiya de bɛ kuma ninnu na. Kuma ninnu bɔra min kuma ninnu bɔra anw ka kalansoba de kɔnɔ an b'a fɔ min ma ko kɔmɔko nin ye kɔmɔ kumakanw ye sabula kalanso tun bɛ anw bolo k'a fɔ aw ye dɔrɔn kalan bɛ ti sɛbɛnni ye kalan bɛɛ ma sɛbɛn koyi an ka maakɔrɔw ko dɔn ani kalan o tɛ kelen ye an tun bɛ kalan k'a sɔrɔ kalan bolo kura minnu filɛ nin ye ka na kɛ ni fɛn min ma ɲɛgɛn n'o ma ye gafe kɔnɔ o kuma yɛrɛ tɛ don ba la o kuma o tɛ kɛ tiɲɛ kuma ye a b'a ye cogo di. Sabula bɛnbaw ye fɛn damadɔw de dilan k'o to anw bolo. Awɔ min dilan ka to an bolo, a m'a fɔ k'an ka tugu ara ten dɛ.
fɛn o fɛn ni a bɛ d'i ma i b'i kalan a sira de kan e b'i ɲɛ yɛlɛ o ko in de la taa ɲɛma i yɛrɛ bɛ taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn nafaman don ni fɛn nafaman tɛ a bɛna ye bamananden n'i ye a ye boliko la a ma to boliko la ten a ma don an na ten a donnen kɔ fana a tɛna to boliko la ten sabula a bɛna ye o boliko min o basiko min wali kelen o jɔko min n'o b'ale bolo ale nana ye o ye magoɲɛfɛn de ye o ti fɛn wɛrɛ ye ale ka fɛn labɛnnen de don ka a mago ɲɛ a y'a ye a b'a mago ɲɛ yala donso bɛ taa sogo faga yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ marifa ti donso mago ɲɛ sogo faga yɔrɔ est ce que a bɛ marifa ta ka taa a bolo k'ale bɛ taa wula kɔnɔ sogo faga la wa a bɛna ye hakili yɛrɛ ni kuma mana bila hakili kɔrɔ hakili kɔni bɛna ye n'i ye donso tatɔ ye sogo faga yɔrɔ ko kɛrɛlamuru b'ale bolo ko marifa b'ale bolo a y'a dɔn k'a fɔ a mago de bɛ se nin ko ninnu ma nin fɛn ninnu ma n'a mago kun tɛ s'u ma n'a y'a sɔrɔ o mago ɲɛ fɛn ninnu k'olu ti mago ɲɛ ale ye ale kun ti n'i tɛgɛ kɛ o la o ye marifa ko ye kɛ hali boli yɛrɛ min n'a bɛ a sɔn yan'a ka taa wali kelen boli yɛrɛ b'a bolo a kan palan kɔnɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko boli in bɛ mago de ɲɛ ale ye wula kɔnɔ ka bɛn ni ale yɛrɛ bɛ taa baara min na a y'a dɔn mago ɲɛ fɛn de ye o de kama a b'o fɛn ninnu t'a bolo ka taa n'a ye wula kɔnɔ donc boliko a kɔrɔfɔ de filɛ nin ye ni mago ɲɛ fɛn tɛ n'a kun t'i mako dilan mɔgɔ si na tugara ten a dɔ tɔgɔ ninnu kɔni bɛ yen hali ni kɔmɔko fanga dɔgɔyara kalanbulon kun don a y'a dɔn an y'o fɔ an ka maaya tɛmɛ siraw kabi ka taa kiwaraw la n'olu tun ye sɛnɛkɛtɔnw ye ka na se dɔmɔ ma n'o de tun ye bilakɔrɔtɔnw ye yanni cɛmaninw ka sigi nɛgɛkɔrɔ ka na don kɔmɔ na nama kun bɛ yen kɔnɔ kun bɛ yen kɔrɛ kun bɛ yen donc an bɛna ye ni kalanso ninnu nin bɛɛ kun bɛ anw bolo an ɲɛdi kalan fɛn o fɛn na nin waati ninnu na i b'a daminɛ jardin d'enfant na ka taa fo université la i bɛ kalan fɛn o fɛn kɛ ninnu kun y'an ka jardin d'enfant an ka école primaire duguma kalan ka na se camancɛ kalan ma lycée ka fondamental kɛ ka lycée kɛ ka sɔrɔ ka taa jaba kalandaw la n'o de ye université ye an kun bɛ sɔn hakɛya yɛrɛ min kɛ nin ko ninnu kɔnɔ ani kalanbolo wɛrɛ tɛ da ɲɔgɔn ma sabula i bɛ taa kun bɛ taa se fo san 40 n'a kunkanfɛn 49 n'i bɔra dɔ la i bɛ don dɔ la n'i bɔra dɔ la i bɛ don dɔ la nin kun bɛ ten donc kuma ninnu ye nin de ye nka i bɛ sɔn de ye mun ye i kɛlen kɔ ka fɛn dɔw ye ɲɛ na donc e yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ ko nin ko in nin ka ɲi nin ko in nin ye tiɲɛ ye nin ko in ne bɛ tugu nin na ka sɔn a ɲɛɲinilen kɔ k'a ban kalan kɛlen kɔ a kɔnɔ k'a ban e de bɛna fɔ ko ne sɔnna nin ma a fɔ ko karisa i sɔnna nin fɛn in ma wa tubabuw ko ma n'o de ye consentement ye consentement k'a fɔ n sɔnna e yɛrɛ de b'a fɔ i sɔnna n'o tɛ mɔgɔ t'i jagoya k'a fɔ de ko kalan wɛrɛ de bɛna k'i kunna ko sira dɔ cira ka na ni kumakan dɔ ye wali kelen ko gafe kuma dɔ filɛ nin ye ko de taara ko ka o coko i kunna ayi a tɛ kɛ fugula ye k'a coko mɔgɔ si kunna fɛn dɔ de b'i jira i la i ɲɛ de yɛlɛ fɛn dɔw de la e yɛrɛ de bɛna fɔ k'i sɔnna k'i sɔnna mun ma i sɔnna ko sira min filɛ nin ye nin ye sira tata ye mina donc o ye fasu ni bulonda ko de ye ni bi kɛ an ka ko ninnu kɔnɔ a bɛna ye sɔnni kɔni kun bɛ yen a ka dan dugu bolibaw wali kelen a kɔ wali kelen a jiribaw n'a dɔw bɛna kɛ dugu yɛrɛ dasiri ye dugu yɛrɛ sigira cogo di i bɛna sɔrɔ
laɲini dɔ de kɛra dugu tu tigɛbagaw ani sigifɛn dɔw fɛ donc u bi labilali kɛ donc olu bi sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛna ye k'a fɔ anw ni fɛn yebaliw yɛrɛ bi sigi kɛ kuma tɛ ko ko mɔgɔ sen fila ko anw n'o bi dɛsɛ ka sigi kɛ donc anw de y'a ye k'a fɔ maaya i ni fɛn bɛɛ de kan ka se ka sigi i ɲɛ bɛ min na i ɲɛ tɛ min na i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn sɛgɛsɛgɛliw mana kɛ donc e ni fɛn bɛɛ kan ka se ka sigi kɛ sabula balo yɛrɛ tɛmɛsira ɲuman de ye i ni maaw ka kun i ni fɛn wɛrɛw ka kun mari ka da ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen i n'olu ka kun sigira o dun i tɛ tila o la fiyewu ko e b'i se ka don danbama o gasila ko la anw ɲɛ tɛ kɛ cogo dɔ la donc e bɛna sɔn ka i denbaw ka o sira de ta i bɛ sɔn ka i denbaw ka o sira ta sabula o sira in de jirali la donc e b'i bankun fɛn yebaliw la sira jumɛn fɛ i denbaw ka o sira jiralen na o de la an bɛna ye k'a fɔ ko n'an ko ko jo kelen o bɛ se ka kɛ dugu yɛrɛ joba ye wali kelen o bɛ se ka kɛ aw ka bulonda parce que bulondaw mɔgɔw ka sɔnnifɛnw tun bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma donc a bɛ se ka kɛ bulonda ka sɔnnifɛn ye a y'a dɔn bi bina u nan'o kɛ ko bato an kɔni y'a dɔn kuma ninnu ye kuma kuraw de ye an kɔni t'a dɔn bato ye min ye an kɔni bɛ sɔnni kɔni cogo dɔn an bɛ jansanni an b'o cogo dɔn an bɛ sɔn an b'a dɔn sɔnni ye fɛn min ye an b'a dɔn jansanni ye fɛn min ye a batolaman sa fo n'an ye ɲɔgɔn ɲininka voilà donc an sɔnna ni i ka o kalan siraw kan ko ye jiralen i la e bɛna fɔ ko tiɲɛna ne sɔnna ka nin sira in ta n sɔnna ko ne kan ka joko min kɛ sɔnni sira fɛ ne sɔnna o joko ma n sɔnna n bɛnbaw ka sira tali ma n sɔnna ko faama ye kelen ye donc faamaw bɛɛ ka faama de ye mun ye o de ye danbama ye koyi faamaw ka faama de ye danbama ye o faamaya fankaman de don fanka bɛ min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc a bɛ se ka ye danbama na i b'a fɔ a bɛna se ka ye jamanatigi la cogo min y'a dɔn bi bi na an ka jamana kunnasigiw an b'a f'olu ma ko faamaw wali kelen maa min bɛ ni setigiya kɛ an b'ulu wele ko faamaw o bɛ se ka kɛ finitigiw ye donc o bɛ se ka kɛ jamana marabaga se dilen don minnu ma baarada dilen don minnu ma jamana yɛrɛ taacogo la donc an b'ulu wele ko faamaw nka an bɛ se k'a fɔ faama kulonkɛlaman bɛ yen n'an donna a sɛbɛlaman yɛrɛ la i mana kɛ mɔgɔ faama ye faama wɛrɛ bɛ na ye e sanfɛ an bɛ min kɛ danbama ye donc an bɛna se ma an b'a ye ko se bɛ kɛ fɛn caman ye nka se kɔdantigi o de ye adamaden ye ka n'a ye ko dannitigi o fana bɛ y'ale de ye o fana ye ko maa yɛrɛ fɛn tɛ yen fɛn bɛɛ tigi ale de bɛna kɛ bɛɛma ye fɛn bɛɛ ma donc an ka dafa ɲɛ 7 a nacogo de filɛ nin ye kɔmɔbiridenw kun bi profession de foi fɛnkɛ nasara b'a fɔ min ma ko profession de foi ŋaniya o ye état de conscience de ye voilà danganiya o ye i yɛrɛ kɛlen kɔ ka fɛn yɛlɛmɛ ka makiti k'a maɲininka ka kafa ɲinan na ka nafa ɲinan na a ka don yɔrɔ sɔrɔ hakili la ka sɔrɔ ka na dusukun minɛ e ka tugu a fɛn na donc o
o de bɛna kɛ danganiya ye anw fɛ yen bamanankan na i kelen ka danganiya sɔrɔ ko damadɔw la e bɛ tugu o la i bɛ tugu o fɛn in na i bɛ sɔn o fɛn in ye joko ani bɛnba sira taama cogo a nacogo de filɛ nin ye ko yɛrɛ sɛgɛsɛgɛlen kɔ ka ban ka faamu sɔrɔ a la ka tigiya sɔrɔ a la donc e de bɛna danganiya sisan ko ja ko diɲɛ tɛ yen ten ko kow ma kɛ yen ten i bɛna ye ko kun de bɛ ko bɛɛ la o de an ka maakɔrɔw ko ci kɛ ko kɔ ko ni ko tɛ ko ci kɛ ko ni ko kun tɛ yen ni ko kun tɛ ko kun tɛna kɛ ko ci kɛ ni kun t'a la ko min nana fɔ ko de bɛ kɛ donc an bɛn'o ye Jewtika kuruntu 6nan na n'an b'a fɔ o ma ko le principe de cause à effet n'i ye ta manalen ye ni ta manana sisi de bɛ bɔ wa n'i ye sisi bɔlen ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ ta de manana donc ko n'i y'a kɛ i bɛ kɔfili sɔrɔ a la ɲuman na juguman na donc ɲuman na a bɛ kɛ tɔnɔ ye juguman na o na kɛ kɔlɔlɔ ye i ma kɛ yala maa jumɛn de bɛ se ka ni ko ninnu tigiyaw sɔrɔ ka tila k'a fɔ ko ni kuma min ma ye gafe dɔ kɔnɔ ko e k'i da o la wali kelen k'e t'o sira ta anw de ko kow sira tali o dilanlen don ka ban anw de ko danba ma mara danni k'a kunfɛ an ma danni k'a kunfɛ dɛ n'o tɛ den yɛrɛnin ni kɔngɔ y'a minɛ a bɛ kasi a ba mana sin d'a ma a bɛ da de mɔgɔkɔrɔba ni sunɔgɔ y'i minɛ mɔgɔ t'a fɔ k'i ka wuli ka taa sunɔgɔ ni kɔngɔ y'i minɛ i na dumuni k'i yɛrɛ ma ni minɔgɔ y'i minɛ i na ji min i yɛrɛ ma n'i sɛgɛnna i n'i sɛgɛn i sigi k'i sɛgɛn ka fiɲɛ bɔ ni sunɔgɔ y'i minɛ i na t'i da donc mɔgɔ to o fɔ mɔgɔ ye farikolo yɛrɛ y'a damana mansin de ye a bɛ kuma a yɛrɛ ma donc a bɛ kuma a yɛrɛ ma yɔrɔ min mari ko ka mari ka a bisigi ko mari bɛ yen wali kelen ka danganiya kan ko mari bɛ yen olu ma se kalan wɛrɛ la sunkun b'o f'i ye a b'a f'i ɲɛna i farikolo la wa i yɛrɛ ɲɛ bɛ min ye su ni tile bɛ ɲɔgɔn falen cogo min saya ni balo bɛ ɲɔgɔn falen cogo min ko sigili ni jɔli bɛ ɲɔgɔn falen cogo min ni i sigilen tɛ i b'a sɔrɔ i jɔlen don n'i jɔlen tɛ i n'a sɔrɔ i dalen de don position kɔni bɛ ten balo ni saya tɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni balo bɛ yen saya tɛ yen ni saya fana bɛ yen balo tɛ yen o yɛlɛmɛ an ka maakɔrɔw de y'o ye donc k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na danni kɛra ka kuruntu dɔw yɛrɛ bila ɲɛnamaya kɔnɔ o kuruntu mɔgɔ si tɛ se k'i yɛrɛ sama ka bɔ o kuruntu kɔnɔ ani an balima minnu to ka bila kumaw na n'olu ye ɲininkali kɛ aw ye ala dɔn cogo di jɔn de y'a fɔ aw ɲɛna kuma ninnu dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye kodɔnbaliya ɲininkaliw de ye i b'a dɔn cogo min n'olu yɛrɛ tun bɛ waati kunkurunin ta k'u yɛrɛ ɲininka ko dɔw la u n'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛn fɛnɛ tɛ mɔgɔ kana f'i ɲɛna ko nin ko in ye nin ye wali kelen nin ye nin ye o ma s'o ma sisan an kɔni an caman bangena ka na an ka maakɔrɔ an bangebagaw sɔrɔ diinɛ dɔw kɔnɔ k'u sɔrɔ sira dɔw kan k'u sɔrɔ danaya dɔw kan k'a sɔrɔ an m'an yɛrɛ ɲininka i wolola k'a sɔrɔ seli bɛ yen sun bɛ yen i bɛ seli i bɛ sun ko ala bɛ yen donc an y'a minɛ ten yɛrɛ ɲininkaw kɛlen kɔ kalanw kɛlen kɔ taamaw kɛlen kɔ ka faamuw kɛ donc a nana an bila ka bɔ ko dɔw kalama donc an nana ye k'a fɔ jaja fɛn caman tun bɛ anw yɛrɛw ka dɔnko kɔnɔ an ka somɔgɔya kɔnɔ minnu tun ɲɛma dogora an na yala
an bɛna kɛ cogo di yaasa an bɛ se ka o ko ninnu lakodɔn an bɛna kɛ cogo di yaasa an na se ka an bɛnba kɔrɔma minnu tɛmɛna kuma minnu filɛ an da nin ye an bɛ se ka gɔngun olu la cogoya jumɛn de la an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ an bɛnbaw ka o siraw kan sira minnu de nafa bɛ anw kan an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛna ɲɛfɔli dɔɔnin kɛ o la ale ni a ma dafa tuma wɛrɛw la an bɛ se ka na ka na kuma dɔw lakelen wale kelen ka kuma dɔw dafa di n'an bɛ se ka ɲinini kɛ an wolo mun baw olu ka sira fɛ i ba o ta ba n'a fa o ta ba n'a fa o ta ba n'a fa n'an bɛ se ka ɲinini kɛ ka yɛlɛ an se ko damajira la i ba o fa o ta fa o ta fa o ta fa n'an bɛ se k'o tɔgɔ sɔrɔ wale kelen a ba o ta ba o ta ba o ta ba o ta ba n'an bɛ se k'o tɔgɔ sɔrɔ fa bolo fana fɛ n'an bɛ se ka an fa o ta fa o ta fa o ta fa o ta fa n'an bɛ se ka yɛlɛ ka se hakɛya min ma wale kelen a mun i ba o ta ba o ta ba o ta ba o ta ba n'an bɛ se k'o olu fana tɔgɔw sɔrɔ an se ko damajira la sabula n'an ka bɛna gɔnguni ɲini an bɛ tɔgɔ minnu dɔn an bɛ se k'o fɔ n'an tɛ tɔgɔ minnu dɔn an bɛna na foroba weleli kɛ ne ka se an bɛ min dɔn n'an tɛ min dɔn donc an bɛ yɛlɛn ten mina o mana kɛ kumaw fana kɔnɔ an bɛna lajɛ n'a y'a sɔrɔ an ka maakɔrɔ minnu fana tun bɛ diinɛ kɔnɔ an bɛ se k'o yɔrɔ in fɔ ka bɔ a la minnu tun bɛ namu suraka namu kan an kan tɛ olu ma an kan tɛ u ka miiriya ma an bɛ min nɔfɛ an bɛnba minnu kun an bɛ miiriya min kan sisan n'an bɛnba minnu muyira o kɔnɔ ka fatu o kɔnɔ n'olu fana sagoya de tun ye an ka ye o sira kan an kan b'olu de ma donc an bɛna weleli kɛ nin cogo in na donc sisan wala kuma surunyana n'an ko an bɛna jibɔn kɛ sisan an ka ji sanuman dɔ ɲini o kɛ bidɔn kɔnɔ ka filen dɔ ɲini a dɔ la filen min ma deli ka baara kɛ ka galama ɲini galama min fana ma deli ka baara kɛ an bɛ se ka woro fana ɲini donc an bɛ se ka kɛ jɛman ni bilenman ye an ka maakɔrɔw tun bɛ fɛn minnu n'o bɛ se ka diya u ye siramugu bɛ se ka sɔrɔ o la minfɛn bɛ se ka sɔrɔ o la n'o ye dɔlɔ ye ji gansan fana n y'o fɔ an bɛ taa n'o ye an bɛ mugu ɲini wala ɲɔmugu dɔ donc an bɛ nin fɛn ninnu ɲini an bɛ taa wula kɔnɔ n'an sera ka walawala sɔrɔ kɛnɛjɛ yɔrɔ kɛnɛ bin ti falen yɔrɔ min sɔnni ninnu ka ɲi walawala la bon a dɔra fana ni mɔgɔ min fana bɛ bada la sɔnni min fana bɛ se ka taa kɛ bada la donc n'an taara n'olu o minɛn ninnu ye sisan donc n'an sera donc an bɛ ji kɛ filen kɔnɔ an bɛ ji kɛ filen kɔnɔ fo ka se yɔrɔ hakɛ la donc galama b'an bolo donc yan'an ka don baara kɔnɔ donc an bɛ se ka kuma min fɔ o de ye yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman yan kojugu yan ko ɲuman maintenant donc yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman yan kojugu yan fɛn ɲuman minnu d'a ma an bɛ se k'a fɔ a ye hakɛ to a ye hakɛ to a ye hakɛ to ni cɛ don cɛw b'a fɔ siɲɛ 3 ni muso don musow b'a fɔ siɲɛ 4 n'a y'a sɔrɔ maa min da bɔra
surakaw ka o kan na donc n'an k'a fɔ a y'a kɛ to an b'a fɔ a ye diɲɛ a ye diɲɛ a ye diɲɛ wali kelen a ye gan kunna kɛ n ye a ye gan kunna kɛ n ye a ye gan kunna kɛ n ye ni cɛ don siɲɛ 3 ni muso don siɲɛ 4 donc a bɛ se k'a fɔ voilà bɛnba solomi voilà bɛnba solomi min diyan o tɔgɔ diyan bɛnba solomi min diyan o tɔgɔ diyan sisan tɔgɔ minnu b'aw bolo aw bɛ se ka weleli kɛ a bɛ se k'olu tɔgɔw wele ka yɛlɛn voilà ka aw fa tɔgɔ fɔ ka o ta fa fɔ k'o ta fa fɔ k'o ta fa fɔ a bɛ se ka ba tɔgɔ fɔ ka o ta ba fɔ k'o ta ba fɔ k'o ta ba fɔ ba bolo fana fɛ a bɛ se ka olu fana wele olu welelen kɔ a bɛ se k'a fɔ tɔgɔ min kɔni bɛ aw bolo nin y'aw seko ye nka fɛn o fɛn n'o ma wele tɔgɔ la olu k'u yɛrɛ sɔrɔ kuma in kɔnɔ ɲinɛma k'u kɔ u ma jɔnmaya kɛ donc ko n'a tɛmɛsira de don e de bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko ne de bɔlen filɛ nin ye kana aw janfa kana aw janfa seko kɛra min ye woro de filɛ nin ye ka bɔ n'o ye k'o di aw ma furamugu de filɛ nin ye ka bɔ n'o ye k'o di aw ma ji de filɛ nin ye ka bɔ n'o ye k'o di aw ma dɔlɔ de filɛ nin ye nin y'aw janfanfɛnw ye parce que kuma bɛ fɛngɛ i bɛ se ka ɲinɛ fɛn o fɛn kɔ n bolo seko kɛra min ye o de filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ ko aw diyaɲɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen min ma na donc aw ko o hakɛto aw k'o kɛ ne ye donc aw bɛ ji bɔn siɲɛ kelen donc ni aw bɛ se ka nin kuma ninnu fɔ wali kelen a kuma kɛtɔ aw bɛ ji soli nin ye aw min ji ye aw ka aw min ka bɔ minan kɔrɔ nin siramugu ye ka siramugu d'aw ma aw niyɔrɔ dɔlɔ filɛ nin ye k'o di aw ma donc ne de bɔra ka na aw janfa ka aw wele aw ka don ne fɛ ne fɛ k'o bɛra n fila ye kuma min fɔ aw bɛ se ka segin olu kan ka se ka don kɛnɛ kɔnɔ donc sisan kuma min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ aw siɲɛ fɔlɔ de don aw bɛ se ka ɲɛfɔli dɔɔnin kɛ k'a fɔ aw kɔni a bɛ sira ɲini de la k'a fɔ ne karisa ne bɛ sira ɲini de la aw bɛnbaw aw ye sira min bɔ a ye sira min tu tigɛ ne karisa ne tun t'o kan k'i ne yɛrɛ ka laɲini ye n ka laɲini ye min de ye ka banko ɲɔgɔnna de ɲini ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc o kuma ninnu donc sisan ninnu kɔni ye sɔnni kumaw de ye a bɛ se ka kɛ a daminɛ kɔni na kuma ninnu ti dafa kuma ninnu ti tilen nka au fur et à mesure ni mɔgɔw kɔni tora bi sɔnni kɛ kuma bɛɛ donc i bɛ kuma minnu fɔ kumaw bɛna sigi ɲɔgɔn kan de u bɛna sigi ɲɔgɔn kan dɔɔnin fo a bɛ kɛ i yɛrɛ bɛ kuma min fɔ voilà parce que i bɛ kuma min fɔ kuma bɛɛ voilà o kuma in i da bɛna dege o kuma na a fɔcogow bɛ ɲɛ donc i bɛ se ka ɲinɛ yɔrɔ minnu kɔ olu yɔrɔw bɛɛ bɛna fɔ ka tile min na voilà bon en tout cas nin kɔni ye kuma kumabaw de ye aw bɛ se k'a fɔ ne kɔni ne bɛ sira de ɲini na aw bɛnbaw aw ka sira bɔlen sira in kɔni tununna ne na o ti ne nɔ ye ne nana ka na aw janfa ji filɛ nin ye ka bɔ ni ji ye k'o d'aw ma siramugu filɛ ka bɔ ni siramugu ye k'o di aw ma donc kuma ninnu fɔtɔ aw bɛ se ka ji soli ala ka to ka ji bɔn donc ka gankun ɲɔgɔnya de ɲini aw fɛ aw ka don ne fɛ n fɛ ko bɛɛ lajɛlen na ka sira jɛlen jira ne na ni ɲinɛna kuma min kɔ
aw ka diɲɛ ma n'o ye ni filila kuma min fɔ cogo la aw ka diɲɛ ma walikɛla ko hakɛ to ne ye voilà an jɛkola de don an farakola tɛ donc o jɛɲɔgɔnya o de ɲinitɔ filɛ nin ye donc i nana ni fɛn minnu ye donc olu bɛ i b'olu di donc ni ji sɛgɛnna a bɛ se ka jalan mugu in kɛ filen kɔnɔ donc ka bɔ ni nin jalan ye nin y'aw ta ye donc jalan ale bɛ dumuni ko fɔ ji o bɛ mini ko fɔ siramugu woro n'a ka d'aw ye kuma ninnu bɛɛ kɛlen kɔ ka ban k'a kuncɛ o ɲininiw kɛlen kɔ ka ban nin y'aw niyɔrɔ woro ye donc aw n'aw dege worofili la ko aw de ye minɛ don ne ka kuma ma ka minɛ don ne ka tarali ma ko aw de sɔnna ne ka wele ma aw de bɛna ne jaabi ne ka wele la aw bɛ se ka woro a ye woro fɛrɛ a b'a fɔ k'u niyɔrɔ woro ta ka bɔ woro la komi olu kɔdɔlen don aw la fɔlɔ donc a bɛ se k'a fɔ aw bɛ ta ka kɛ birilen ye ne ta ka kɛ janlen ye donc n'i y'u ka woro ta donc aw bɛ o foli bila aw b'o kɛ aw sɔnna nin woro in na n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka ko ne de bɛ nisɔndiya nin ko in na a bɛ se k'o kɛ woro jɛman ye bilenman ko dusukasi fɛn o fɛn bɛ ne kan ko ale bɛ dibi min de bɛ ne ka ko la donc aw ka woro bilenman ta aw k'a jira ne na k'a fɔ ko ne de bɛna bila jɛ kan ne de bɛna bila sira jɛlen kan donc o kuma ninnu a bɛ se k'o fɔ ten voilà donc bakuruba la nin ye nin kuma ninnu ye komi n sigilen tɛ sɔnni kunna kuma ninnu sogolo ka sogolo ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn kosɛbɛ voilà nin kɔni ye bilasirali de ye fɔlɔ donc aw wasa don nin kuma ninnu na ni nin kɛcogo ninnu na donc nin kɔni ye jibɔn la nɔgɔmanw ye nin jibɔn la nɔgɔmanw ye donc après ni aw jora n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka taa ɲinini kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ bɛnbaw fɛ donc o la sɛ bɛ se ka taa ni sɛw ye sɛ bɛ se ka faga o la donc ka bɛnbaw janfa donc jansanni fana aw ye mago dɔ ɲini mago ɲɛna a bɛna ka na o kɔmasegin kɛ ni fagali kɔni ka gɛlɛn min ma fagali in ti diyagoya ye jibɔn yɛrɛ gansan o yɛrɛ de ka kɛ ka taa ni fɛn dɔw ye donc ka taa ka jibɔn kɛ donc a bɛ se ka n'a y'a dɔn fana ko aw bɛnba dɔ bɛ yen ko min ni min ka d'a ye n'a ye nin kɛ ni gɔngɔni kɛra o bɛnba dɔw kɔni bɛna na u yɛrɛ jira aw la sogo na bɛnba dɔ bɛ se ka na ka n'i yɛrɛ jira aw la sogo na n'o kɛra n'o bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ cogo min a bɛna o tigi ka negelafɛnw dɔn fɛn minnu ka d'a yɛrɛ ni kun ye a bɛna n'olu dɔn donc olu bɛ se ka kɛ jansanifɛnw ye n'a bɛ taa jansali kɛ donc peut-être voilà nin ye kuma bakurubaw ye bon an bɛ se ka bi ta in ɲɔngiri yan lala kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ voilà ɲininkali dɔw bɛ se ka bɔ kow kɔnɔ donc ka bɛn ni tuma cogoya ye donc n'an sera ka minnu jaabi su ta in na an b'olu jaabi sinon an b'a tɔ bila ka sini kɔnɔ ka bɛɛ fo aw ka kulomajɔ la ko maa ye kelen ye danba ye kelen ye seba ye kelen ye faama ye kelen ye sira ye kelen ye jo ye kelen ye sɔn ye kelen ye ko den bɛɛ bi a fa n'a ba de nɔ na fa ni ba bɛɛ bi fa dɔ ni ba dɔ nɔ na olu kelen-kelenna bɛɛ bi fa dɔ ni ba dɔ nɔ na ko siga tɛ min na an kɔni anw y'an bɛnbaw nɔnabila ye an ko k'an b'an bɛnbaw minnu ka sira taama o de ye anw ye an bɛnba minnu m'a kɛ k'a tiɲɛ minnu m'a fɔ k'a tiɲɛ u y'a dara an bɛnba minnu na ka jugu nkalon da olu la o bɛnbaw kɔni an b'olu fɛ o wuya dɛ o de wuyantɔ filɛ nin ye anw bolo an minnu ko an bɛ tugu an bɛnbaw ka kumakan kɔ an bɛnba minnu ko manden ko mɔgɔ bɛ kɔn mɔgɔ ɲɛ
ko nga ko mɔgɔ man sa mɔgɔ ye an bɛnbaw de y'o kuma fɔ ko an ka ko to ko kan to ko an k'an pan ko kunna ko sala an na ko dilan ko ka mun dilan ko ka mɔgɔya de dilan ko k'a dilan ni mun ye ko k'a dilan ni bɛn ni cɛsiri ye ko k'a dilan ni yɛrɛwoloya ani yɛrɛtigiya ye nin y'an bɛnbaw ka kuma ye o sigilen bɛ mun kan o sigilen bɛ maaya in de kan dɛ o maaya in an ko k'an k'o de ɲɛɲini an ka to maaya in kan maaya de ko maaya i ti maaya ɲuman kɛ k'a ban fiyewu ni ma ɲɔgɔn ye aw bɛɛ ni jɔ